Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn dugubila o ka fisa laadawuli ye kumadɔnnaw ko ten maaninfin dɔ ni turu min ye n'i ye di bɛ kɛ dɔnmalafili ye o kumadɔnna kelen ko ten k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an danbe jɛmukan kanubaw a tɛ fɔ an minnu kɔ sanga ni waati bɛɛ k'a jira k'a fɔ nin y'an sigitɔ ye u ladala jɛmukan kan an ni minnu kuma ni kuma an bɛ jɛ ka masala kɛ maaya ta cogoya kan kuna adamadenya tabiyaw depuis lawale fo bi hukumu kɔnɔna na nin y'an sigitɔ ye o kan an na kɔrɔfɔ sɛmɛ an ka don maa wele la a n'a foli lase kanuba cɛman ni musoman ma Sirifila TV jakanso kan a tɔgɔ ni a jamu fɔlen kɔfɛ balimakɛ e ni ɲantuma. Marahaba Sanogo. Nba kɔni baasi t'i la? An bɛ Ala tanu kosɛbɛ. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ mɔgɔ la. Nin waati in na i bɛ Sirifila TV jakanso sanfɛ. Effectivement. An danbe jɛmukan o de don. Alihamudulila. E bisimila. Saha a diyara n ye. O don. N bɛ foli lase télé Sirifila filɛbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma. O don. Ka foli lase an ka sababu ɲuman yɛrɛ ma. Tiɲɛ don. N'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye. Belebele. Basande kunbaba. O don. Min kɛra diɲɛ jigi ye n ka foli b'a ye kosɛbɛ. A diyara a ye. A ka foli bɛ ɲamakalaw ye cogo min an fana ka foli b'a ye ten. O don. Ɲɛnamaya kɔnɔ n'an ye ɲɔgɔn bonya. Ka ca Ala fɛ an bɛɛ bɛ to ɲɔgɔn danbe la. Tiɲɛ don. Ɔ sirifukɛ a ye ɲamakala si naani bɛɛ bonya. Tiɲɛ don. O kama an ka foli b'a yɛrɛ ye. O don. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a si maaya. Amina yarabi. Sanogo bisimila. O don ee e tɔgɔ ye ni jamu? Ne tɔgɔ ye Viye Tata Kuyate. O don. Jeli Lagare den ni jeli Korotumu den. Unhun. Jelikuntigi den de sigilen b'aw bolo bi. O don. A ye wele bila ma nana wele jaabi. Ee jelikuntigi den min fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ i bisimila i ka taamasen na. Alihamudulila. Jɛmukan nin ne ye an danbe jɛmukan ye. Aha. A sigikun ye o de ye ka se ka kuma an ka tabiyaw kan. Aha. Bi ɲininkali kunfɔlɔ min ni n'a ta k'a sɛmɛ e la, o de ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigi sigi ka di terikan sigi o de ɲɔgɔn tɛ. Siga t'a la. Nka an y'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na o terikan sigi a dɔw la, Aha. i b'a ye k'a fɔ kuma ni kuma furugufurugu bɛ na sigi maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni o kɛra kɛfɛn ye i b'a dɔn k'a fɔ sigida kɔnɔ ɲamakalaw de bɛ yen. O la ɲamakalaya fɔlɔ ni o kɛwale ɲɔgɔn kɛra, ɲamakala jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye a kan ka kɛ jumɛn ye o baara ninnu na? Alihamudulila Sanogo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. O don. N'i y'a mɛn ko ɲamakala hɔrɔnya de don, n'i y'a mɛn ko hɔrɔn fana ye ɲamakalatigi de ye. O don. Hɔrɔn hɔrɔn a bɛɛ n'a ka ɲamakala don. Tiɲɛ don. Kununko fo bi. Ɔ n'a ma ɲɛ ko ɲamakalaw ye minɛnw ta, taara taamayɔrɔ la, u bɛ taa hɔrɔnw de fɛ yen. O don. Hɔrɔn ɲɛna mana minɛn ta, n'u y'u sigi yɔrɔ o yɔrɔ, O don. a ka d'u ye u k'u ka ɲamakalaw y'u kɛrɛfɛ. O don. An tɛ taa ka ɲɔgɔn to. Tiɲɛ don. Donc ni Ala y'an kalifa ɲɔgɔn na ka ban, hɔrɔn yɛrɛ ye bulon sigi ka dɔ kɛ ɲamakala ye, O don. ka dɔ kɛ hɔrɔn ye. Tiɲɛ don. An bɛ Ala barika da. A b'o kun bɔ. Donc ni a y'an wele bi k'an ka na walawalali kɛ, ɲamakala jɔyɔrɔ ye min ye sigi kɔnɔ, O don. dugu kɔnɔ, jamana kɔnɔ, ɲamakala jɔyɔrɔ ye dilanni de ye sigida la. Tiɲɛni mana don sigi ni ɲɔgɔn cɛ, ɲamakala kan ka wuli ka jɔ, Awɔ. ka taa bɛɛ lajɛlen ta lamɛn. I y'a dɔn kari ta ye tiɲɛ ye, i y'a dɔn kari ta ye nkalon ye. Nka nin bɛɛ n'a ta, i b'i jija min ta ye tiɲɛ ye, i b'a dusukun lasabali O don. n'i ka ɲamakalaya bonya ye. A yɛrɛ bɛ ko t'i ta la ka da ɲamakalaya bonya kan. O don. Ɔ n'i y'a ye min fitinɛnen don, ko fitinɛ dama tɛmɛnen don, ɲamakala kan k'i diyagoya k'i yɛrɛ wajibiya kosɛbɛ, ka sabali ta, ka baara kɛ ni sabali ye, ka don dusukuntigi kan min dusukun fitinɛnen don kosɛbɛ, a t'a ɲini a fɛ a ka sabali yɛrɛ de koyi sigi kama an tɛ to yan. Nka yanni an taa don cɛ, an ka sigi diya ɲɔgɔn bolo. O don. Ni e tora o taa ka segin la, don dɔ la min dusukun gɛlɛyalen don n'a bannen b'i ta ma, don dɔ la a bɛ sɔn a ma. E ko ten wa? Awɔ. Don dɔ la a bɛ sɔn a ma ka da i ka ɲamakalaya kan ani yɛrɛ ka sabali kan. Ɔ ɲamakala kan ka kɛ sabalibaa fɔlɔfɔlɔ ye ka ɲɛsin hɔrɔnw ma. Awɔ, ɲamakala kan ka kɛ yɛrɛmajigin fɔlɔfɔlɔ ye ka ɲɛsin hɔrɔnw ma. Cogo di? Voilà. Ni ɲamakala ma i yɛrɛ majigin sigida la, Ala y'e kɛ maa ye, garijɛgɛ ni b'i la, i ni setigi dɔ ka di quartier wɛrɛ la mun t'aw ka quartier, o don, o b'i sɔn sɔn caman na. N'i nana aw ka quartier la, i ye dulokiba min don ka taa setigi fɛ yen, o dulokiba kelen to i kana i ka taa fantan kɛ fantan fo a sigida la, o de ye wajibi y'i ma. Donc sabali kan ka ye ɲamakala yɛrɛ la kosɛbɛ. Waati bɛɛ. Sigida kɔnɔna na. Waati bɛɛ. Awɔ. N'i sera ka sabali, hɔrɔn yɛrɛ bɛ ko to e ta la, parce que a bɛ dɔn k'a fɔ e yɛrɛ bɔra maa mun na, o ye ɲamakala d'origine ye, ɲagami t'a la. Ani baara min n'i bɛ a la. Ani bɛ baara. A dɔw la u b'a fɔ ko a ɲɛdɔn b'i la. Kɛra ɲamakala fasugu o fasugu ye, komi a taara ko global ɲamakala di, n'a fɔra ko ɲamakala, a si naani bɛɛ b'a la. E si naani ye jumɛn ni jumɛn ye? Si naani, o ye jali, numu, funɛ, garange. Ɔ, nin ye ɲamakala si naani ye. Si naani. Mais a bɛɛ de bɛ wele ko ɲamakala. Bɛɛ de bɛ wele ko ɲamakala. Nka o la yɔrɔ jɔyɔrɔ kelen bɛ ɲamakala in bɛɛ lajɛlen na kalali hukumu kɔnɔ wa? N b'a fɛ k'a fɔ o bɛɛ de kan ka baara in kɛ ka kɛ bɛn sabatiba sigida kɔnɔ wa, walima i bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don? Nin bɛɛ ka baara ye baara kelen de ye. Nin bɛɛ ka baara ye baara kelen de ye. Jali, o bɛ dɔnkili da, a bɛ ngɔni fɔ. Ngɔni min bɛ fɔ, ngɔni bɛ kuma. Dɔnkili min bɛ da, dɔnkili bɛ kuma. Ni tiɲɛ. Donc kuma in bɛɛ bɛ fɔ mun na? A bɛɛ bɛ fɔ de a ka bɛn, k'aw da don fili kelen na, ka ɲɔgɔn sen bila, ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. O don. N'a ye ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ sigida la, sigi bɛ diya. Ngɔni bɛ kuma ni nin ye, dɔnkilidala yɛrɛ bɛ kuma nin de kan. Donc ni sigi ja daminɛna du la, ka don dugu kɔnɔ, taa jamana kɔnɔ, jamana bɛ diya. Ni tiɲɛ. Jamanadenw bɛ don da kelen fɛ, u bɛ bɔ da kelen fɛ. O don. Nka a bɛ sɔrɔ ɲamakala ka courage la, a n'a ka sabali la, a n'a ka yɛrɛdɔn na. O don. Parce que ni yɛrɛdɔn tilala ɲamakala la, aa, jɔn bilali den tɛ min kɛ, a yɛrɛ b'o kɛ. Tiɲɛ. Awɔ, ni yɛrɛdɔn tilala ɲamakala la, o ye bɔlen ɲamakalaya minɛn kɔnɔ, o ye kɛlen ye jɔn bilali si ye. O don. E tɛ jate ɲamakala fɛ bilen. Awɔ. K'a sɔrɔ ɲamakalaya ani jɔnya kelen tɛ. Ni tiɲɛ. Donc sisan o la i y'a fɔ cogo min na, e da sera, e ye sɔnni sigi jeli ta de kan. Ɔ, e ye si naani tɔw fɔ. Yɔrɔ olu bɛɛ fana bɛ dɔnkili in da walima u bɛ kuma de? Bon, ɲamakala si naani parce que e fɔlɔ fɔlɔ mana kɛ jali ye, o ka baara ye dɔnkili da, ngɔnifɔ ani kuma. O kuma ye o tiɲɛ ye. Funɛ, funɛw tun bɛ kuranɛ durusi kosɛbɛ. Kuranɛ durusila, a dagalen don a ye waati bɛɛ a ka taga mɔgɔw kunnafoni kunnafoni na a cira min na. Ni tiɲɛ. Silamɛya kibaru min mana na, o kibaru de tun bɛ di funɛw ma. O donni kama, kalankalan b'u bolo. Bi o tɛ funɛw bolo bilen. Kalakala ye mun ye? N'i ye a jateminɛ kosɛbɛ, bi bi in na, u b'a dilan k'a don an ka so kɛba ninnu kan na. Nɛgɛ min bɛ to ka mankan bɔ. N'a bɛ tagama, a bɛ mankan bɔ. A dogolen tɔgɔ de ko kalankalan. Kalankalan. Kalankalan kɔrɔ de ye, i dontɔ dugu kɔnɔ, a ka dɔn k'a fɔ kibaru dɔ bɛna fɔ bi. Kalankalan in a tɛ bɔ gansan. A kun tɛ bɔ gansan. A tɛ bɔ gansan. Awɔ, awɔ. O bɛ funɛw bolo. O don kama. U b'a kalankalan. N'u y'a kalankalan, dugu bɛɛ bɛ bɔ ka na u jɔ. A donni kama, i tɛ don maa ka so k'i bɛ kibaru fɔ. I bɛ jɔ carré de kɔnɔ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Merci. Awɔ. I bɛ kuma. Kalankalan in b'a jira mɔgɔw la ko fɛn dɔ bɛ yen. Ɔ, numu, morikala dir'u ma. Ayiwa, ka tila ka o bonya fana di u ma. Tiɲɛ don. Ka daga d'u ma. Daga bonya d'u ma. Donc organisation kɛlen hɔrɔn bulon kɔnɔ, numu jɔyɔrɔ kɛra mulukalatigiya ye, k'a daminɛ bagan na. O don. Fo ka taa se nɛgɛkɔrɔsigi ma. O don. O bonya dira numuw ma. So karafe min bɛ dilan, o bonya dira numuw ma. Ok. O don Ala sago bonya. O ye saba ye dɛ, e bɛ a naani dafa. Naaninan ye garange ye. Garange ye sabara min b'an sen la, n'an b'a don ka tagama n'a ye, garange k'an ka nin de dilan ka taa di jatigi ma sigida la. Jatigi bɛ ɲɔ d'i ma, a b'i balo d'i ma. Fɔlɔ kɔni. Donc nin ye si naani ka baara ye. Yɔrɔ sabara mana di maa min ma, i bɛ nisɔndiya. I bɛ nisɔndiya. Dulokiba mana don i kan na, ni sabara ɲuman t'a jukɔrɔ, i yɛrɛ tɛ nisɔndiya. A bala dɔw. Ni sabara ɲuman sɔrɔla ka di e ma, i bɛ nisɔndiya n'a ye. O don. O ye garankɛ ka baara ye. Tiɲɛ don. Donc sobɔlɔ ye numuw ta ye. Ɔ, dajuru min fana bɛ so la, i b'a sɔrɔ nɛgɛw b'a la. Nin bɛɛ bonya bɛ di numuw de ma. Donc si naani ka baara de filɛ. O ye nin ye. Sanogo don, Ala sago bonya b'a la. Kuyate, k'i fo, k'i waleɲuman dɔn. Masha. Hali bi ka an na nɔfɛtugu kɛ an ka ɲininkaliw la, e ye kɔrɔfɔ daminɛ min ye, o de ye k'a fɔ ko bɛn a sabatili kalali kɛbaga sigida kɔnɔ, Jagoya. ɲamakalaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. Jagoya. Yɔrɔ fɔlɔ, o kɛwale tun bɛ kɛ cogo min na, Kuyate, bi a bɛ o dakun kan. E yɛrɛ ka yita la, e ka ɲamakalaya kɔnɔna na, fɔlɔ o ɲamakalaya a tun bɛ kɛ cogo min na sigidaw kɔnɔ, kinw kɔnɔ, maaw ni ɲɔgɔn cɛ, e bɛ se ka dɔɔnin fɔ o la? Ale bi a bɛ kɛ cogo min na, a fana b'o cogo kelen na wa? Alhamdulillah, Sanogo, an ka foli b'i ye kosɛbɛ. O don. Bi an ma tiɲɛ. Hali bi n'an y'an cɛsiri, a tɛ tiɲɛ. An bɛ Mali hɔrɔn fo. O don. Ɲamakala ka di Mali hɔrɔn ye kojugu. Ɲamakala yɛrɛ ka dɔgɔ Mali hɔrɔn na. Mali hɔrɔn mago bɛ ɲamakala la kosɛbɛ. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. A diyara u ye. Ɲamakalaw yɛrɛ b'a dɔn k'olu ka di hɔrɔnw ye. O de kama, tuma dɔw la, ni ɲamakala sera k'i yɛrɛ dɔn, i tɛ dɛsɛ diɲɛ foyi la. Ne ye tiɲɛ. Yɛrɛ dɔn in de b'a to i b'i hakili to kunun ɲamakala tɛmɛnen ninnu na, minnu kibaru fɔr'i ye ani i yɛrɛ ye minnu ye i ɲɛ na. I bɛ hakili to u ka kɛta la ani u mankutu la. Min ye ɲuman kɛ, i b'o ka sira ta ka baara kɛ n'o ye. Min ye juguman yɛrɛ kɛ, i b'o ka sira bila. O don. I bɛ ɲuman sɛgɛrɛ. I ye baara kɛ ni ɲuman ye, i yɛrɛ bɛ kɛ ɲuman ye. O don. Tɔgɔ ɲuman bɛ fɔ i la. Tiɲɛ don. Ɲamakalaya ye ɲumanya de ye. O ɲamakalaya yɛrɛ ye hɔrɔnya de ye. Hɔrɔn fɔlɔfɔlɔ ye ɲamakala de ye. Mais i jija cogo bɛɛ ka na bɔ i ka ɲamakalaya minɛ in kɔnɔ. Aa, n'i ma bɔ i ka ɲamakalaya minɛ in kɔnɔ, hɔrɔn tɛ se ka i kɛɲɛ ko foyi la. Ɔ, kunun yeta ani bi yeta, ne b'a bila min kɔnɔ dɔrɔn, n'a race cayara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ɲamakala ni hɔrɔn n'a cayara yɔrɔ o yɔrɔ la, ɲuman b'a la, juguman b'a la, o tɛ ban diɲɛlatigɛ la. Mais a jija i ka ɲumanw ladege, i ka jugumanw to yen, o de b'i lafiya. E ko ten. O bɛ ɲamakalaya don valeur la. Bon, nka n'i kɛra tiɲɛnikɛla ye, e de b'i yɛrɛ lagosi, i ma ɲamakalaya lagosi. Awɔ, o la hali bi n ye n ma tila fɔlɔ koyi. Ne ko bi ɲamakalaya, e yɛrɛ ka yeta la, e ye ɲamakala denmisɛnnin ye bi, maa bɛ se ka fɔ o cogo la, ɛ, kuma n'a fɔ cogo don. Ɔ, nka yɔrɔ aw y'a sɔrɔ aw mɔkɛw ɲamakalaya buna kun kan, o ye sen da yɔrɔ min na, yɔrɔ aw sen bɛ yen wa? Alhamdulillah, an bɛ Ala barika da kosɛbɛ. N yɛrɛ bɛ association dɔ kɔnɔ. N bɛ président fo k'a waleɲuman dɔn. Jelisogo Sisoko, Bankɔni Jɛngɛnɛbugu la. N b'a fo k'a waleɲuman dɔn. A diyara ye. Jelisogo ko a ma, a ko ale b'a nɔ la, anw bɔra minnu na, an ka kɛ olu ye. Ɔ, nkalon t'a la, anw yɛrɛ b'an nɔ na. Cɛkɔrɔbaw ye minnu kɛ, an bɛ k'o kɛ bi. An mɔkɛ Jelimusa Kuyate, a sigira Waaro, Masasi Jajiri, Kakɔlɔ Jajiri, olu y'u labɔ Jumara. Du bonyana, du bolofara min nana sigi Waaro, u ye jeli dɔw de ta Jumara, Kuyate ani Sisɔkɔ, ka na sigi n'u ye Waaro. Famille kelen min sigilen bɛ k'u dasi ɲɔgɔn na Jumara, o famille kelen sigilen bɛ Waaro k'u dasi ɲɔgɔn na Waaro. Hɔrɔnw de ka sigi don. O kɛlen kɔ k'an mɔkɛw lasigi, u ma sɔn u ka sɛnɛ kɛ, u ma sɔn u ka jago kɛ, u jɔra n'u ka ɲɛnamaya ye fo ka taa s'u somayɛlɛma ma. An yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na ko bi, alhamdulillah, jatigiw yɛrɛ jɔlen bɛ n'an ka ɲɛnamaya ye ka da an ka ko dilan de kan. An yɛrɛ bɛ ka ko min dilan sigida la, jatigiw jɔlen bɛ n'an ye ka da o de kan. Donc aw bɛ ka bɛn sabati sigida kɔnɔ sisan. A bɛ furuw dilan sigida kɔnɔ, a bɛ maaw kala ka don ɲɔgɔn na. Effectivement. A b'o baara la. Kojugu. Ɲamakalaya minɛ kɔnɔna na. O numéro 1 yɛrɛ de y'an ye. Ah, parce que kuma de caman bɛ ɲamakalaya o yɔrɔ buna kun kan, k'a fɔ ko ɲamakalaya minɛ b'a fɛ ka jɛngɛ dɔɔnin bi ɲamakala denmisɛnninw bolo. Awɔ kɛ. N'a jɛngɛnna, anw b'a tilen. Ah, A k'a tilen parce que ti jɛngɛ anw ɲɛna bilen. Hɔn, Kuyate, parce que maa caman de b'a ye k'a fɔ bi deli de fanga b'a fɛ ka bonya ka tɛmɛ dilanni kan ɲamakala denmisɛnnin dɔw bolo. Bɛɛ tɛ dɛ, ko dɔw bolo. Ɔ, n'a ma ɲɛ k'a fɔ jigi dun da bɛ aw de kan, aw ka jɔ aw mɔkɛw ni aw bɛnbakɛw nɔ na sini. Ɔ, yɔrɔ aw kɔni, o taamasiyɛn kɔni man ka ye dɔw la bi dɛ, ko di? Voilà. Ɔ, ne y'o f'i ye, ko ni jama cayara, Tiɲɛ don. ko ɲuman b'a la, juguman b'a la. I y'o yɔrɔnin fɔ. Dɔ bɛ don ko la a diya n ye kama, ani ne yɛrɛ y'a ye, kelen tɛ. O de jama ka ca jɛkulu in na bi. Ɲamakala jamu yɛrɛ tɛ min na, min yɛrɛ ma bɔ ɲamakala du kɔnɔ, o taalen b'a ɲagami ɲamakalaw la k'a yɛrɛ k'u dɔ ye, k'a sɔrɔ u dɔ tɛ. Mun kama? Voilà, i filɛ ka delili min fɔ, o nata b'a se dɔw ma. Kuyate. Wari kanu b'a se dɔw ma. Ɔ, ban yɛrɛla yɛrɛ b'a se dɔw ma. Kuyate. N'i dun banni yɛrɛ la, i bɛ fili yɛrɛ ma. Nin ye tiɲɛ. N'i filili yɛrɛ ma, i bɔra danbe kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ ye. O bɛ hɔrɔnya la, o bɛ ɲamakalaya la. Kana ban i yɛrɛ la. I kɛra hɔrɔn fantan ye, i ye hɔrɔn de ye. I kɛra hɔrɔn setigi ye, i ye hɔrɔn de ye. O don. I kɛra ɲamakala fantan ye, i ye ɲamakala de ye, i ye dilannikɛla de ye. I kɛra ɲamakala setigi ye, i ye ɲamakala dilannikɛla de ye. Wa i b'i jija ka kɛ dilannikɛla de ye. O de b'a to ɲamakalaya bonya bɛ to a nɔ la. Aw ka so ani anw ka so, i bɛ ɲɛmaa tɔgɔ diya, k'i yɛrɛ tɔgɔ diya, ka tɔgɔ to i kɔ. I denw bɛna tɔgɔ ɲuman sɔrɔ i kɔ. Dugu fana bɛ da olu la. U b'i kibaru fɔ i denw ni mɔdenw ye. Kɛcogo ɲuman de bɛ nin kɛ. Kɛwale ɲuman ani kɛcogo ɲuman de bɛ nin kɛ. Kɛcogo ɲuman de bɛ nin kɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Awɔ, mais a tɛ sɔrɔ kɛwale ɲuman kɔ. F'i ka da i yɛrɛ la, ka sɔn i yɛrɛ ye, ka n'i yɛrɛ bonya, kana nata kojugu. N'i natara kojugu, i bɛ fili i yɛrɛ ma. Ni fili yɛrɛ ma, e ka kɔrɔfɔ la, i ko ko o y'i ka danbe bɔlen e la. Voilà. Ɛ, Kuyate, o yɔrɔ la, o tuma e yɛrɛ fɛ, danbe o ye mun ye o la? Sanogo, danbe, bɔkolo, bɔyɔrɔ, jamu, nin bɛ komi n'a fɔ jirisun a n'a bolofara ani jirifura a n'a ladɔn. A ɲɛfɔ tan dɛ. Danbe, a fɔlɔfɔlɔ sirilen don fɛn min na, o ye bɔkolo ye. Aa, bisimila. Ni maa y'i bɔkolo dɔn, ne bɔra kari de la, o fana bɔra kari de la. Ɔ, olu ma fɛn min kɛ ka du tɔgɔ tiɲɛ, ka du danbe tiɲɛ, ka du lagosi, ne yɛrɛ t'o kɛ fiyewu. N'o nana i hakili la ka n'i dusukun na, i jamu barika bɛ don a la. Awɔ, i danbe barika bɛ don a la. Donc bɔkolo. Bɔkolo. I k'i sinsin o yɔrɔnin kan. Awɔ, k'i sinsin o kan. Kana ɲinɛ i bɔkolo kɔ dɛ. N'i ma ɲinɛ i bɔkolo kɔ, i tɛ ɲinɛ i jamu kɔ. O tuma maa bɛ ɲinɛ jamu kɔ? Awɔ, dɔw bɛ ɲinɛ u jamu kɔ. Aa, Kuyate, ne ye nin fana mɛn bi. Sanogo, dɔw bɛ ɲinɛ u jamu kɔ fo k'u jamu falen. O man ɲi. O bɛ kɛ dugu in kɔnɔ yan. Ɲamakalaw b'o kɛ. Hɔrɔn yɛrɛ dɔw b'a kɛ k'u jamu falen kɛ ɲamakala jamu ye. Fɛn dɔ kama. Nata in kama. Parce que o ye fililen ye e danbe ma. I n'i bɔra a kɔnɔ. Donc n'i bɔra danbe kɔnɔ, maa min tila k'i segin i danbe ma, o y'o ɲamakala kelen de ye. Ɲamakala kelen de bɛ taa f'i ye, karimasina, nin t'i danbe ye, bɔ nin kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ ye. Segin i yɛrɛ ma. N'i kɛra jɔn kunnandi ye, k'i kɛra maa ye min hakili b'a danbe la dɔɔnin, parce que maa bɛ fili. Ɔ, nka ka tila ka bɔ fili kɔnɔ, mɔgɔ wɛrɛ de bɛ bɔ a kɔnɔ. Donc n'i sɔnna mɔgɔ wɛrɛ ta ma, i bɛ bɔ fili in kɔnɔ. N'i bɔra fili in kɔnɔ, i bɛ laban i ka hɔrɔnya ye. I bɛ k'i yɛrɛ ye. Awɔ, i bɛ k'i ka hɔrɔnya ye. Donc o la e ko ko danbe bɛ i n'a fɔ ko yiriju. Yiriju. Donc bɔkolo mana bɔ yen, dɔ wɛrɛ bɛ yen wa? Bɔkolo kɔfɛ, ne k'i ma ko jamu. Jamu kɔfɛ, bɔyɔrɔ. Bɔyɔrɔ. I bɔra yɔrɔ min na wa? N bɔra yɔrɔ min. A ka dugu wa? A ka dugu. Sigida bɛ bɛɛ la. Bɛɛ bɔra dugu dɔ de la. Ka sɔrɔ ka na nin duguba in kɔnɔ yan. Nin ye tiɲɛ ye. I bɔra yɔrɔ min na, i sun de ye yen ye. O kana sɔn fiyewu olu ka fɛn mɛn i kɔfɛ, fɛn min bɛ du lagosi. Kana sɔn e ka ko kɛ ko min bɛ du in lagosi. E bɔyɔrɔ. I bɔyɔrɔ. Ni miirila o la, i tɛ kojugu kɛ. E, hali kɛnɛma wa? Hali kɛnɛma. Hali taara fa Faransi wa? Hali Faransi tɛ fiyewu, ni hali ni taara Ameriki. Donc n'i miirila k'a fɔ kɔni, aa, ni ne ye nin kɛ, n bɛ se ka to yan ka lagosi lase n bɔyɔrɔ ma. Donc n'i bɛ diɲɛ fan o fan, n'i hakili b'o la, a ka ca Ala fɛ i tɛ kojugu kɛ. Ɛ, i tɛ sɔn. Kojugu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, e tɛ sɔn k'i sen don o la. Fɛn bɛ se A kɛlen fana kɔfɛ, sɛgɛsɛgɛli, e sen tɛ y'a la. Donc fɛn bɛ se ka kɛ sababu ka maa lagosi, ka maa buruja. E ti don o la. N'i taara wari ɲini kama, i b'i ɲɛsin wari ɲini de ma. Tiɲɛ sira kan. Tiɲɛ sira kan. Sara min fana dir'i ma, o de ye halala ye. O b'a yira k'e hakili b'i danbe la, a kɔlɔsilen b'i bolo. Bɔyɔrɔ in de bɛ nin kɛ. Ni maa miirila a bɔyɔrɔ la. Ani bɔkolo ni jamu de bɛ nin kɛ. Donc jamu kan ka bonya mɔgɔ bolo dɛ. Kojugu. Jamu ye fɛnba de ye, barika bɛ fɛn mun na ka tɛmɛ fɛn caman kan. C'est différence de ye jamu ye. Tubabu ko ko différence. Ɔ, nka bamananw ko pour que k'a dɔn kari bɛ bɔ karisa la, jamu de b'a kɛ. Sinon ɲina bɛ kɛ tɔgɔ kɔ joona mɔgɔ caman fɛ, nka ɲina kɛ man di jamu kɔ. Sanogo yɛrɛ b'o kalama kosɛbɛ. Donc o la sisan, ni e bɔra o la, e y'a sɔrɔ e bɔra minnu na, olu kɛn bɛ ka jiriba min kɔni turu. C'est ça. Aa, n bɛ min fɔ i ye. Yiri in de bɛ yen. E de b'i ta kɛ ji kɛli ye o jiriba in. Aa, ji in dun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, f'i jogo ka ɲɛ. E, e da sera yɔrɔ ma dɛ. C'est ça, jogo ka ɲɛ, taa yɔrɔ bɛɛ, jogo ka ɲɛ. Awɔ, i bɛ kelen na, a ka ɲɛ. I bɛ jama la, a ka ɲɛ. Donc n'i jogo ɲɛna, e tɛ jamu lagosi, i tɛ jogo lagosi. A dɔ b'a la, i yɛrɛ bɛ tila ka kɛ hɔrɔn ye. I bɔra minnu na, f'olu bɛ nisɔndiya. Donc a bɛ f'o ma k'i kɛra hɔrɔn ye. Parce que o b'a ye k'a fɔ olu ma lagosi sɔrɔ e sababuya la. C'est ça. Sira min donna e kɔrɔ, e kɛra o sira in taamabaa ye. C'est ça. I ye baara kɛ n'o ye. Donc n'i dun ye baara kɛ n'i fa ni i kabila ka tabiya ye, o tabiya kelen de bɛ kɛ kunnawolo ye e ma tunga na, fo kunnawolo min bɛna a yɛrɛ sɔrɔ faso la. Donc nin ye wajibi ye bɛɛ kan, bɛɛ k'i hakili to i danbe la, k'i hakili to i jamu la, k'i hakili to i bɔyɔrɔ la, k'i hakili to i ka kɛta la. N'i hakili to ninnu na, i danbe, mɔgɔ tɛ se k'a lagosi. N'i hakili to ninnu na, i danbe, dawula sɔrɔ, i bɛ se ka tanu, i bɛ ɲamakalatigiya. Ɔ, nka e yɛrɛ man ɲi, hali ni ɲamakala taara k'a bɛ t'i tanu k'a sɔrɔ e man ɲi, ah, Sanogo, a bɛ laban dɔgɔyama de la. A kuma ka ca. Sinon a tɛ laban tanuni ɲuman ɲuman na. Voilà, parce que ɲamakala kuma kɔnɔ, bonya min b'a kɔnɔ, o ye i b'a fɔ min ye fo k'a dɔn ko nin de b'a kɔnɔ. Yanni ka maa tanu, a tigi k'a yɛrɛ dɔn fɔlɔ. Ne ye tiɲɛ ye. Donc n'a y'a yɛrɛ dɔn, e min b'a tanu, e tɛ nimisa quoi. Awɔ, n'ale y'a yɛrɛ dɔn dɔrɔn, e min b'a tanu, e tɛ nimisa. Sisan o la, hali bi k'i fo k'i waleɲuman dɔn, k'a fɔ an bɛ an danbe jɛmukan nin kan Sirifila TV, hali bi o sanfɛ, hali bi ka nɔfɛtugu kɛ an ka ɲininkali la. O la, n'a ma ɲɛ k'a fɔ i y'a fɔ k'a fɔ aw bɛ ka sen da aw olu senda la yɔrɔ, e bɛ se ka a fɔ hali bi e ɲɔgɔnna ɲamakalaw ye, mun kan ka kɛ janko a sen ka dumi u kan, a kana tiɲɛ? Parce que maa ya caman yɛrɛ k'a fɔ ko ni nata o bɔra bonyana bɛɛ ko sen bɛ tiɲɛ dɛ, Kuyate. Sanogo, n bɛ min fɔ n balima ɲamakalaw ye, waati bɛɛ anw de ye jama ɲɛkun ye. A foyi tɛ diya ɲamakala kɔ, wa foyi tɛ koya ɲamakala la. Kɛra ɲamakala fasugu o fasugu ye, n'i donna hɔrɔn kulu cɛ la dɔrɔn, i ka ko ka di hɔrɔn bɛɛ ye, fo n'i i yɛrɛ nege bɔ min na. A yɛrɛ nege bɔ yɔrɔ bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ? O ye ka yɛrɛbaya duloki dɔ ye k'a la. I y'o yɔrɔ in fɔ. Yɛrɛbaya duloki man ɲi, ɲamakalaw k'o bila, ɲamakalaw k'o bila. Ɔ, n bɛ min f'u ye o kɔfɛ, o ka kɛ kalalikɛla ye. U bɛ sigi o sigi la, u bɛ sigida o sigi la, u ka kɛ kalalikɛla ye sigida in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. I ka du ni min ta bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o, i bɛ don ka bɔ kɛ carré min kɔnɔ o, a fɔlɔ fɔlɔ, i jija i ka bɛɛ fo. Ɲamakala kan ka kɛ folikɛla fɔlɔ fɔlɔ ye. Ani sɔgɔma, valeur ba de b'a la, ani tile, valeur ba de b'a la. Donc mais ɲamakala de kan ka i sinsin nin kan kosɛbɛ. I bɔra waati o waati, i ɲɛ dara ni o ni kan, e ka fɔlɔ k'olu fo, hali n'a y'a sɔrɔ i ka kɔrɔ u ye. Tɔgɔ mɔgɔw b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la, nin ye ɲamakala majigilen ye. A nin b'a yɛrɛ dɔn dɛ, nin b'a ka ɲamakalaya valeur dɔn. Donc n'o kɛra, ci fitinin fara a kunbaba kan, a bɛɛ bɛna f'i ye. A bɛ don i da. A bɛɛ de bɛna fɔ e ye. Ni ci bɛɛ nana fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn, i kɛra dugu mɔgɔba ye. O ye tiɲɛ. Nka foyi tɛ fɔ karisa ye a sigida la, a tɛ wele foyi la a sigida la, u tigɛr'i la de. E dun ye ɲamakala ye. E dun ye ɲamakala ye. A U kuma ka tigɛr'i ca. la de. Ɔ, o tuma o la, o ɲamakala man ka sigi maa k'a wele kunko la o la dɛ. Bon, ɲamakala Ɲuman fara juguman kan. Ɲamakala man ka sigi maa k'a wele kunko la. Misaliya, ni n ko ɲuman fara juguman kan, o ye denkundi, kɔɲɔ walima hali banni, parce que sigida kɔnɔ, an b'a ye k'a fɔ olu kɛyɔrɔ la, ɲamakala ka ɲi kosɛbɛ olu kɛyɔrɔ la. Mais sigida kɔnɔ, donc n'i kɔni bɛ ɲamakalaya kɔni na, n'i y'i sigiyɔrɔ bɛn yɔrɔ min kɔni ma, n'i ye dunun kɔni gosikan mɛn dɔrɔn, i kan ka e yɛrɛ ye o kɛnɛ kan ko di. O ka kan. Parce que dunun tɛ gosi e yɛrɛ kɔ. N m'a f'i ye k'a tɛ pan i tulo kunna bilen yan. I y'a fɔ. N bɛ segin o yɔrɔ in kan, a tɛ pan i tulo kunna bilen quoi, parce que e tɛ mɔgɔ bonya ka tila k'i dɔgɔya, o o tɛ se ka kɛ o. Ɛ, ne ka e fo carré kɔnɔ, e denmuso ka kɔɲɔ dɔgɔdalen don, k'e t'o fɔ ne ye. E, a bɛ fɔ. O tɛ se ka kɛ o. A bɛ fɔ i ye. En tant que ne b'i fo, foli in yɛrɛ b'a to i b'a fɔ ne ye. Hali ne tɛ n dɔn. A dɔn ne tiɲɛ. Ɔ, n'i y'a fɔ ne ye, ne nali kɛra wajibi ye. A kɛra wajibi ye. Donc ni nana, n ka devoir fɔlɔ ye fɛn min ye, ɲamakala kan ka baara min kɛ, ni furusiri woro tila de don, ni ne nana, n bɛ ɲɛsin woro minɛ ma. Awɔ. K'o minɛ k'o tila ni ɲɔgɔn cɛ. Tila. O ye n ka baara dɔ ye. N'a sera kuma lase yɔrɔ ma, Ɔ, dantigɛliw. Dantigɛli ma, u y'a dɔn k'a fɔ n bɛ yen ka ban, u b'a sara na, n b'a lase. I b'a lase, o y'i ka baara dɔ ye. N ka baara de. Donc sigida b'a dɔn o don ko tiɲɛ yɛrɛ la, nin b'a ɲamakalaya jɔyɔrɔ la, a b'a yɛrɛ bonya a ma. Bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don, nin ye tiɲɛ ye. Donc an jɔyɔrɔ de ye nin ye société kɔnɔ. Sigidaw kɔnɔ. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, i majigin. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, mɔgɔw bonya. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, mɔgɔw ɲini k'u dɔn. Ka kɛ bɛn kolokoloba ye. Jagoya. Maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Jagoya. A yɔrɔ n y'a dɔn, aw kɔni a b'o caman kɛ. Kojugu han. Sigidaw kɔnɔ. An ka association sigilen b'o de kan. Sigida kalali ɲamakala tɔn sigilen b'o de kan. An ka Sigida association kalali. tɔgɔ de ye ko sigida kalali ɲamakala tɔn. E wa, aw bɛ k'a kala. Anw ka kalali yɛrɛ kɔni, anw b'o la depuis an buruju f'an yɛrɛ kɔnɔ. E, aw b'a Donc kala. an ti bɔ a la bilen. Ayi, tɔgɔ ye min yɛrɛ b'aw la, sigida kalali ɲamakala tɔn. E bɛ min fɔ ye, aw b'a kan. Aw bɛ k'a kala ka ban. C'est ça. Han? Donc en tant que anw bɛ ten, a ka ca Ala fɛ, maa wɛrɛ de bɛ anw ye k'anw ladege. An ti maa ye k'an ladege. Parce que anw bɔra min na, olu y'a kɛ ten de. Hɔrɔn. Wa o fana y'a bila min na. An fana bɛ k'o de kɛ. E, a b'o sira kan. A banna. Nin ye tiɲɛ ye. Donc o de kama, Sanogo, n b'a f'i ye waati bɛɛ, ɲamakalaw, u kana u yɛrɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ni ɲamakala tɛ. E tɛ kɛ o ye n'o tɛ o. Hɔrɔn fana, u kan'u yɛrɛ kɛ foyi ye ni hɔrɔn tɛ. E tɛ se ka Ni kɛ fɛn ɲamakala wɛrɛ y'a majigi ye, a dɔn k'a fɔ i ka hɔrɔnya de kama a y'a majigi ye. Kuyate, k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Mashallah. O la ka se ka kɔrɔfɔ lase k'i ma, i fɔlen kɔfɛ, ka na an ka jɛmukan wele ni k'a jaabi, k'a fɔ hali bi an kɔni tun bɛ an danbe jɛmukan de kan, Serifila TV o kɔnɔna na. O la, Kuyate, kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ maa y'i bolo, e b'o olu da anw tulo kan, a bɛ n'a fɔ waati na m'i jɔ. Ɔ, komi waati la baaraw don, an ka sɔrɔ ka bi taa ni k'o bila nin yɔrɔ in na yan. Awɔ. Sanogo, an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Ka Serifila filɛbaga cɛman n'a musoman bɛɛ fo. A diyara u ye Bɛɛ koyi. waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Ka dugawu k'u ye. Hali bi Ala k'an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na. Parce que ɲɛmɔgɔ min b'an bolo bi, baarakɛla don. Asimi Goyita. Général d'armée Asimi Goyita, Mali faamaw. Belebele. An b'o fo k'o waleɲuman dɔn. Ka foli belebele k'u ye. A diyara u ye. Ka dugawu k'u ye, Ala k'u se o juguw la. Amina yarabi. Ala k'u se o juguw la. Amina yarabi. K'u se o juguw la. Ala ka nin dugawu minɛ. O kuma in bɛ n bolo waati bɛɛ ka fɔ maliyɛnw ye, hali bi an bɛ muɲu ni sabali min kɔnɔ, an ka to a kɔnɔ. An ka to a kɔnɔ. An ka to o kɔnɔ. An bɛ sira tilennen min kan sisan, an ka to o kan. O don. An kana sira foyi bɔ bilen. O don. Parce que an filɛ yɔrɔ min na ko bi, Mali kɛra kelen ye. O don. Hɔrɔnya bɛ ka na O a don. place kɔrɔ la. O don. Ɲamakalaya bɛ ka na a place kɔrɔ la. O don. Ayiwa. Fɛn min bɛ komi n'a fɔ ten, hali bi n'an tora ten, don n'a nata la, a bɛ diya ka tɛmɛ nin kan. Ala k'a diya. Ala k'a diya. Nin bɛ n bolo ka fɔ ɲɛmaa n'a ka jama ye. O don. U yɛrɛ k'u da don fili kelen kɔnɔ, u bɛ cogo min na, u ka to ten. O don. Maa mana kɛ cogo o cogo, kɔfɛ kuma bɛ fɔ i kɔfɛ. Ok. Ɔ, nka i jija, kɔfɛ kuma in kana kɛ i yɛrɛ ma tɔɔrɔ ye. O don. K'i ka baara bali. O don. N'o kɛra dɔrɔn, jugu ser'i la. Ne tiɲɛ. Voilà, donc Ala kana jugu se u la. Amina. Ala kana jugu ban u la. Amina. Ala ka kiraw kanu kosɔn. Ami, ami. Sɔli rasuli. O don. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ an b'a jigiya k'a fɔ maaw ye tɔmɔta sɔrɔ a la k'a mɛn ka baara kɛ ni a ye. An bɛ dugawu de kɛ, Ala ka o nɔgɔya. O hukumu kɔnɔna na, k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ Ala ka i kisi dadimi tɔɔrɔ ma. N bɛ min fɔ, a bɛ sira min kan, Ala k'a dumuni to a kan. A y'a sɔrɔ an ɲɛmaw ye u sen da yɔrɔ min na, n'a b'a k'a sen da yen, Ala ka aw sen se, Ala ka aw fanga se, Ala k'a sen dumuni to o la. Ka kanubaga cɛman ni musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, k'o fo k'o waleɲuman dɔn waati in na, k'a fɔ nin ne kun ye bi an danbe jɛmukan ye, an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin waati in ye, k'a fɔ an bɛ o fo foli banbali da ka sanga ni olu ka kanu ye ka ɲɛsin anw ma sanga ni waati bɛɛ jɛmukan in kanu na. O la, ni Ala ma baasi kɛ bɛɛ, ɔ ni Ala ye waati wɛrɛ jira anw na, an ni olu an na diɲɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ kɔnɔna na. Sani o cɛ, an b'a fɔ Ala ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ, fo ka se diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen ma. Ɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bi, o de ye nin ye. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.